kɔnɔna o de la sa kunungo munumunu salo senfɛ a yira k'a fɔ bajalankaw fɛ n'o y'a sɔrɔ yen fan fɛ fana mobili caman bɛ ta ka taa Kayi fanfɛla la olu kɔni n'u ka minɛnw sigilen don bi kɔnɔna siri la sira tɛ ka sɔrɔ mobiliw kɔni ni maaw bɛɛ lajɛlen ni minɛnw bɛɛ lajɛlen sigilen don yen maa dɔw y'a yira sa k'olu kɔni b'a fɛ ka jɛma dɔrɔn de sɔrɔ hali n'olu tɛ Kayi sɔrɔ nka ka bɔ Bamakɔ yan ka taa o sira in fɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko sira k'a tɛ tɛmɛ gari kɔnɔnaw falen don minɛnw na maaw n'u bolo minɛnw kabini maaw bɛna biye ta ka kɔn fo bibi na biye yɛrɛ bɛna dɔgɔkun 2 kɛ dɔw jufa kɔnɔ k'a sɔrɔ o tɛ se ka taa bɛɛ lajɛlen bɛ ka min kɔnɔ o ye Larame ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ka se ka to sa Kayi Bamakɔ sira an bɛ min dɔn ka tɛmɛ Kati fɛ ka taa se Kolokani Jijeni Jema Sandare fo Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna maaw b'a fɛ o sira in de ka labila Sogonikɔkaw fɛ yen Sogonikɔ autogare la Falaye yen kɔni o ka fisa na aw ka fanfɛla ta ye dɔɔni sabula yen maaw sera ka biye ta dɔw yɛrɛ sera ka taa Kunungo maa minnu bɛ taa Luluni minnu bɛ taa Sikaso minnu bɛ taa Buguni minnu bɛ taa Furu Kajolo ani Zegwa olu dɔw nana dɔw fana ye biye ta olu kun kan ka wuli Kunungo sali fana waati min ye Moti Bamakɔ ye o masumalen don dɔɔni k'a sababu kɛ mun ye sabula mobili 2 o sira ka bɔ Kunungo k'i da sira kan ka taa lajɛ n'a ko bɛ cogo min ye mobili bolilaw ye karitigiw u caman y'a yira sa k'a fɔ ko degun min kɛra segukaw fɛ yen o jatigɛ barika fɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ka waleyaw falen karitigiw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma bi na ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na min ye an ka jamana dugumisɛnw ni dugubaw k'olu bila ɲɔgɔn na maaw kɔni kɛlen don ka autogarew fa Bamakɔ yan cogo min Bamakɔ ale ni a tɛnkudugu n'a bolomadaduguw bɛ cogo min na min ye an ka marabolow fana kɔnɔna na o bɛ ten nin bɛɛ la maa dɔw fana bɛ yen olu yɛrɛ tɛ se ka bɔ n'u ka saga ye dugumisɛnw na ka na dugubaw kɔnɔ yaasa cogo min na u bɛ se ka na selimalaya o feere bi ko sira minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ se ka laboli kosɛbɛ o ye Bamakɔ Segu Bamakɔ Sikaso Larame k'ale bɛ baara la fantɔw fana fɛ min ye Segu ka na Moti k'a kɛ sa n'a ka di i b'a fɔ ko Segu bila ka taa se San ma San ka taa se Jɛnɛ sirafara ma ka taa se min ye Moti yɛrɛ dugu kɔnɔna ma n'i sera Moti fana min ye Seware Baɲangara ye olu siraw bɛɛ lajɛlen ko ni Ala sɔnna a ma ko baaraw bɛ sen na armée ko nin baara in a ka d'u ye maaw ka siraw ta maaw kana jɔrɔ sabula bi min ye maanifin yɛrɛ ye a ka lakana n'a ka taa ni ka segin o wulikajɔ baaraw bɛ sen na bagantigiw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ min yɛrɛ ka jugu olu ma ko bɛɛ lajɛlen na o ye tajiko ye mobiliw jɔlen don taji tɛ ka se ka sɔrɔ maa minnu bɛ bɔ yan ka taa ni baganw fana ye olu fana tɛ ka se ka taji fana sɔrɔ o la sa u y'a yira sa ko fo falen ka don kow la mais bi a yira k'a fɔ sira ninnu kɔni caman kan maa caman ye lafiya sɔrɔ wa dɔw bɛ ka se ka na dɔw bɛ ka se ka segin nka maanifinw yɛrɛ de ja tigɛlen don o la sa an balimakɛ n'o ye Sumɛla Kamara ye ale bɔra Faransi Kunungo a donna Segukaw fɛ yen a ye min sɔrɔ ka fɔ Falaye an ka Sumɛla Kamara lamɛn. Bon, an balima maliyɛn cɛna muso bɛɛ ni ɲɔgɔn ma Sumɛla Kamara paritaire mais sisan kɔni an bɛ Segu daga dun vraiment ka bɔ ka bɛɛ la rassurer maliyɛn cɛna muso alhamdulilayi ne bɔra Bamakɔ bi ka na Segu n dontɔ filɛ hɛrɛ ni baden na foyi m'a sɔrɔ an sera Kɔnɔbugu ni Zanbugu ni ɲɔgɔn cɛ jaba falen don camion dɔ falen don jaba la o camion in mɔgɔ jugu moto kelen bɛ ka moto boli kelen b'a kɔfɛ u ye bin de kɛ tasuma kɛ bin na k'o fili jaba kan forcément prantikɛ ni chauffeur ninnu bi jigi ka boli o de tun bɛ sira fɛ mais hakili sigira bi n wasara n sewara parce que an ka cɛfini tabaw surasiw patrouille 2 de bɛ sira la sa patrouille dɔ bɛ bɔ Kɔnɔbugu ka na Segu dɔ bɛ bɔ Segu ka yɛlɛ sa ka taa Kɔnɔbugu donc olu de ye mɔgɔ ninnu nɔ minɛ sisan jaa cɛ bɛ sira cɛ ɲɛ ah non o de y'a to ne bi a laɲinaw fɛ an bɛɛ ka jɛ ka tɛgɛrɛ fɔ tonnerre d'applaudissement à nos forces armées et de sécurité jamana in b'olu de bolo bi jamana in tɔ bɛ juru kelen dɔrɔn de sanfɛ o juru kun kelen ni kun dɔ in a bɛ an bɛ an ka cɛfini tabagaw de bolo bi ala k'an kisi n'o tigɛra jana bɛ firi donc an ka soutien b'u ye ne min ye ɲɛna bi a bɛ somɔgɔ sama bɔ mɔgɔ kana siran mɔgɔ jugu ninnu ka laɲini min ye mun ye e k'i miiri bani mɔgɔ 2 dɔrɔn moto kan ka tasuma kɛ bin na k'a fili camion kɔnɔ olu de ne tɛmɛna ne bɛ se Zanbugu wagati min moi j'ai trouvé plus d'une centaine de véhicules car camion u jɔlen don k'olu bɛ sira ko mɔgɔ ninnu bɛ sira kan non ne bɔra yen sisan ni siranna sisan i ma jɔ d'olu ma wa donc il faut pas céder à la panique il faut pas céder à la peur
wala ini odi anga to anga chefinu ko anga to ka information bi munu di anga to lu ko anga respecter ala barkala na o respecter na masra ami sebaya soro ka nya soro ka re parce que les familles soro ka ja chebi sara chenye c'est ce que moi j'ai vu aujourd'hui. Maintenant le son flash retenu mes propositions que le bien flagué à l'ensemble de nos compagnies de transport aw fene sera baigné ça aka beko klenga benti dore alla bi groupe WhatsApp do créer ça toutes les compagnies de transport abeka modo kaka konana pour que aka nyogo informer groupe ka ni incident bia ni bia anu nyogo che obise ake obi bara no ko yere bulu a compagnie a groupe WhatsApp konana obi a groupe d'échange ou Telegram konana fama do bise ka do ala sisa abana c'est par exemple kabo se kana konobugu kana fana yi fama yi chef de poste beb kelengela beb se ka do ala obato information bi à temps réel ami kishi toroma aka minon bi lakana jamana dio mi lakana ambe bi lafia ya famia bon au ko fait tuni compagnie de transport ko fait na benasisa ka information partagée anga chefli tabo alsa apeka faranga amu féliciter nous sommes fiers de nos autorités de transition 1 nous sommes fiers de nos forces armées et de sécurité 2 je suis à Ségou je suis chez moi abi aketa na kuma mfo c'est un gros mot blakoro bina jara seka vakabi Ségou ni bango tikauna tese asetaye afangatala voilà allez c'est qu'à faire la kata da tukono chefini taba bombulo cheo bombulo wagaji ubo lama cheo nya sasa nenyana hakato kuma kere ni la mana de gromo aya fama c'était pour donner ma part d'explication ma part de contribution mali bi joni ala sona hakato mana sali ala Mohamed Sali mela ye bara da onto masade na ma ye sosa anafoka on sira de do de ye yanga jara la ka sa ko e bi de sinon ne kun filɛ ne kun ye ɔnzɔn wɛrɛ se ici daminɛ nka e taalen min filɛ nin ye baara da an tɔw ma fala ye seli hukumu kɔnɔna na min ye alimamiw ye olu ka tɔnba a bɛ fɔ o ma ko limama ligue des imams du Mali olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye seliba hukumu kɔnɔna na ko k'a ɲini u ka alimamiw bɛɛ lajɛlen fɛ sabula bi nin waati na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ yen selikɛnɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sigi 7h45 ka selikɛnɛ sigi o la n'a a bɛ fɔ o ma ko Aïd El Adha n'o kan ka kɛ araba nata min bɛ bɛn nin kalo in tile 27 ma san 2026 k'u bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini alimamiw bɛɛ lajɛlen fɛ min ye limama secrétaire général Gawusu Sidiki Mɛnta ale de ye bataki in ci bataki in cira anw ma cogo min a cira Haut Conseil islamique ma ten minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna u y'a ci o fana ma k'a ka d'u ye u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na min ye bɛɛ ka jɛ ka selikɛnɛ sigi 7h45 minutes yaasa funteni min bɛ bɔ a ko tɔ bɛ se ka nɔgɔya tile kɔnɔna na cogo min na o ye min ye limama maaw olu ka bataki ye an bɛ taa fan fɛ fala ye. denmisɛn minnu bɛ kalan na baaradege ale kalanso kɔnɔna na ne a bɛ fɔ o ma ko formation professionnelle olu yan'o yɛrɛ cɛ an bɛ taa wolomasiri tabaw fɛ yen fɔlɔ fala ye min ye armée ye ale ɲɛmaaba n'o o ye général de division Élisée Jandaw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye wolomasiri tabaw ye kununko ntɛnɛn u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ Gawo marabolo la min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Damanjɔrɛ ni kɛbaaw u dɔw kɔni kun dogolen don tu dɔ kɔnɔ mɔbili dɔw tun b'u bolo ani moto dɔw min ye maa tan ɲɔgɔn ko a bɛɛ lajɛlen tun bɛ pɔsu dɔ kɛrɛfɛ pɔsu min ye pɔsu de commandement ye kilomɛtiri 5 ka taa Gawo yɛrɛ ale kɔrɔnfɛ fan fɛ sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Inteli ci sa kilomɛtiri 16 ka taa Ntaka o fanfɛla la min ye a maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra baara la pewu mɔbili n'a kɔnɔminɛnw ni kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ u bolo o fanfɛlaw la armée a y'a yira sa ko a ye o wulikajɔ in kɛ yen fan fɛ halisa armée ka wulikajɔ nasiraw fɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye surumakaw fɛ yen ye Bamanjɔrɛ ni Wale kabaw dagayɔrɔ dɔ tun bɛ don taara kɛ yen kununko armée ye yen fana kɔnɔna minɛnw kɛ kɛnɛmaminɛnw ye wulikajɔ ni cɛsiri o siraw fɛ sa yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na kalanko ta nasira fɛ sisan kapu ni ale ye denmisɛn minnu bɛ kalan kɛ bololabaarako ta nasira fɛ olu ka ɲɔgɔndan baaraw daminɛna kununko Bamakɔ kɔnɔna na maa 109
kɛmɛ ani 86 o de bɛ kalanden ye mun bɛna nin sɛbɛn in ɲini yaasa ka se ka taa ɲɛfɛ n'o ye kapu ye min ye musolakaw ye olu ye maa 6,859 ye ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛ ka kɛ so minnu kɔnɔ yɔrɔba minnu na sa o ye yɔrɔ 185 ye min ye maa minnu bɛ n'olu delila ka ɲɔgɔndan in kɛ ka tɛmɛ walima ni maa minnu si tɛmɛna ko kan olu bɛ taa se maa 15 511 ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɛbɛn ɲini yaasa ka se ka taa ɲɛ kalanden ninnu kan ka kimɛ fɛn minnu kan sa a bɛ fɔ min ma ko dessin ɲɛgɛn o bɛ a la technologie bɛ a la min ye ka na i jɔ ka baara kɛ i ko k'i bɛ se yiri tigɛ de la i bɛ se souderi de la i bɛ se ampoule monter la i bɛ se ka plombiya baara kɛ travaux pratiques o bɛ a la technologie générale fana bɛ a la min ye mécanique générale ye menuisier n'o ye yiri baara ye ka taa se menuisier nɛgɛlama ma ani électromécanique ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ ɲɔgɔn dan in na ka taa fara maçonniya baara kan baaraw kurunko ka ni kuhumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ jamana kɔnɔ n'o bɛ kalanko kunna Dr Amadu Sisabane ale y'i sen bɔ a kɔrɔ ka taa sa baaradege kalanso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Sumaworo Kante CFP kɔrɔ Medinɛkurakaw fɛ ka ɲɛsin Omnisports Modibo Keyita ma ale taara yen kalanden minnu bɛ ɲɔgɔn dan la o ye maa 530 ye maa minnu delila k'a kɛ ka tɛmɛ olu ye 428 ye ɲɔgɔn dan kalanso u tilalen o min kɔnɔ o ye 17 ye yen sa a yera k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn dan kan ka kɛ fɛn 5 kan mécanique générale ale ni auto plomberie ni construction métallique ni menuisier o baaraw b'o la ministre n'a ka cabinet maaw ale ni marabolo ɲɛmaaw n'o ye Bamakɔ marabolo ɲɛmaaw ye u selen kɛnɛ kan u ye jɔnjɔn dalen kɔfɛ sa ministre donna ɲɔgɔn dan so 2 kɔnɔ ka yen lajɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati min ye Amadu Sisabane a tilalen kɔ o la sa min ye enveloppe fɔlɔ ye a taar'o dayɛlɛ ɲɔgɔn dan kɛnɛ ɲɔgɔn dan so 4nan o kɔnɔna na min ye Sumaworo Kante ale tɔgɔla kalanso in kɔnɔna na kunnafonidilaw a y'olu ka ɲininkaliw fana jaabi a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u cɛsirilen don yaasa ɲɔgɔn dan minnu filɛ nin ye n'olu daminɛlen filɛ nin ye ɲinansan kɔnɔna na kiimɛliw bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na waleya minnu bɛ yen ni karamɔgɔ minnu bɛ lakɔlɔsi la olu kan ka o kɛ o ɲɛfɔra olu ye ministre Sisabane y'a jira fana k'a fɔ ko kalan de jɔyɔrɔ ka bon yiriwaliko ta nasira la k'a ɲini denmisɛnninw fɛ u bɛ min dɔn k'o dɔnkɔlakari u k'o jaabi di u kan'u jigida maa si ka sabula nin waati in na i yɛrɛ bɛ se min na i bɛ min dɔn ɲɔgɔn dan in kɛ kun ye o ye yaasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ye dugawu don kɛ sa ko Ala ka bɛɛ lajɛlen garisigɛ ja yaasa kɛnɛ in kan maa min se min ye u ka se k'o sɔrɔ u ka se ka taa ɲɛfɛ fana kapu kɔfɛ BT tɛ de ɔhɔ fala ja i yɛrɛ walanna o anw ye Segu école régionale de kɛ anw da kun ye sɛnɛ baganmara ani jɛgɛmɔ de i b'o kɛ jagoya ni vie koyi o de kun ye Segu école régionale ye ni nana ni salati ye sa ne bɛ se k'a sɛnɛ ɲɛna mais n bɛ se k'a dun fana dɛ fala ye n'an bɔra yen Bafulabekaw fɛ yen olu ka kalanso min bɛ yen n'o ye kapu ye ale ye mobili kura sɔrɔ Toyota 1 o taara ka d'u ma min ye Kayikaw ka académie fɛ ko yaasa u ka se k'o kɛ ka baaraw kɛ min ye Bafulabekaw ye u ko taare nin ko in na koyi sabula ɲɔgɔn danw olu kun bɔlen min filɛ nin ye mobili foyi kun t'olu bolo an kun bɛ misi ka moto de ta walima mɛtiri minnu b'an bolo ka Jakarta ta kuma la an bɛ kurun yɛrɛ ta sabula ba kɔfɛla kow bɛ a la donc ko mobili min nalen filɛ nin ye a bɛna ŋɔniba bɔ u sen na kuma tɛ dɛfu min natɔ don sangaw fɛ yen an b'a yira sa k'a fɔ min ye sangaw ye olu bɛ wuli ka jɔ la fala ye u tun y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma ko sangɛmɔ kun kan ka kɛ nka ɲɛmaw y'a yira sa ko fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan min ye waati kura o bolodali u na o fɔ sabula ko min bɛ jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'o o kalama o ye k'a fɔ an ye degun min sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma sangɛmɔ a don kura o na da bɛɛ lajɛlen tulo ka don nataw olu kɔnɔna na Segukaw fɛ yen maa 3 minɛna taji feere la min ye Segu polisiso premier arrondissement k'olu ye sigana maa 3 minɛ maa minnu bɛ yen sa ni taji kɔni feereli wanɛw don Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna na waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen Segu Angulɛmu n'o ye Segu kin dɔ ye polisilakaw kɔni y'a jira sa k'a waleya bɛ tali kɛ ɲɛmaaw ka laɲini na yaasa minnu kɛlen don ka sugufin sigi ka taa taji feere k'u bolo da olu bɛɛ lajɛlen kan Segu kelen kɔnɔna na pionnier 80 olu y'u ka musɔrɔw sɔrɔ
musɔrɔw anu ka fugulaw yaasa ka yira sa ka fɔ ko pionnier baara k'u bɛ se ka kɛ waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen Segu ale bɛ tali kɛ pionnier tɔgɔla don na n'o bɛ sigi sen kan mɛ kalo tile 13 ka kɛ ni pionnier yɛrɛ ka jɛkuluba min sigilen don an ka jamana kɔnɔ waleya in kun kan ka kɛ nka a bɔra dɔgɔkɔrɔ sabula waleya min y'an ka jamana sɔrɔ avril kalo tɛmɛnen na lakanabaliya ta na sira fɛ bɛɛ lajɛlen ye o ye min ye nin pionnier 80 ye u y'olu tɔgɔ ta ka da Sadio Kamara la ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya Sangaw fɛ yen fana min ye Sangaw ka cathédrale ba n'o ka Notre Dame ye ale ye seli kɛ seli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma min ye san finitigilakaw san dugutigilakaw san kabilatigilakaw sifiw ni musow maakɔrɔ ni denmisɛnw ka taa fara diinɛw bɛɛ lajɛlen ka olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ avril kalo hukumu ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na waleya min kɛra katikaw fɛ yen ka taasibila ni seli kɛrɛnkɛrɛnnen sigi kerecɛnnakaw olu y'o kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma min ye u ka monseigneur ye sa ni ale Hassan Florent Kone ye évêque min bɛ diocèse la Sangaw fɛ yen ale kɛra dugawu kɛbaa ye seli ka ɲɛsin an ka forow bɛɛ lajɛlen ma minnu fatura ani ka dugawu don kɛ maa minnu joginna ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ fana ye basigi ni lafiya samiyaji min natɔ don o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ san kerecɛnnakaw u ni bɛɛ lajɛlen jɛra ka nin kɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin forow bɛɛ lajɛlen ma min ye Sadio Kamara ye ka fana ka dugawu kɛ ale fana ye kerecɛnnakaw ye o baara kɛ conseil de sécurité n'o ye diɲɛ naani tɔgɔla tɔnba ye ale ko ko waleya min taara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 29 tile 25 k'a b'a kɔ fo k'a sɛbɛkɔrɔ kɔ waleya min don ko min ye dugu olu ka taa bi olu kan maaw da baarakɛyɔrɔ ka bi olu kan conseil de sécurité y'a yira sa k'a fɔ ko waleya ma tɛmɛ waleya cɛjugu tɛ ka tɛmɛ nin kan wa wala u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye nin waleya in kɛ minnu ye musaka d'u ma k'u bɛɛ lajɛlen n'u nɔfɛmaw ko bamancawale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw don ko wa k'u bɛna bila kiiri ale ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fala ye Mali ni Irisi bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na an ka minisiri 8 o de tun bɛ taama la Irisilakaw fɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Aluseni Sanu ye min ye Irisilakaw ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ kuran ni jiko kunna Sergei Tifiliev ale de tun bɛ u tɔgɔ la minisiriw olu ka lajɛ tun don Aluseni Sanu y'a yira sa k'a fɔ ko baara tɔnbaw kɔni taara ka ɲɛsin yɛlɛmalikow ma min ye nɛgɛsirako ta na sira fɛ sa u ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min bɛna to an ka nɛgɛsira bɛna lakurakuraya ka baaraw sigi sen kan min ye yiriwali fana ka ɲɛsin an ka baw ma baw bɛ se ka kɛ cogo min na ka duguw bila ɲɔgɔn na mobiliw fana ka olu fana ɲini sa ka na n'o ye an ka sirabaw bɛ se cogo min na ka sigi sen kan bolo bilala sɛbɛnna sɛbɛn min n'o kɛra kamasikaw fɛ olu minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fɛɛrɛ ɲumanw dɔn min ye mobilibaw ale ni donta mobilibaw olu dilanni ko hukumu kɔnɔna na min ye mobiliw ye fana k'u bɛna u tɛna dan mobiliw yɛrɛ feereli ma koyi u bɛna mobili yɛrɛ de sogolo yɔrɔ k'o sigi an fɛ yan baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na wa min ye baara in ye fana o y'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la unité d'assemblage in ale kan kana sigi Mali dugukolo kan ka kɛ ni bololabilala sɛbɛn min na ye min ye kuranko ale ni lakanako ni sɛnɛko ta na sira fɛ fana bolonɔ bilara sɛbɛnna sɛbɛn min kan ka lawaleya don nataw kɔnɔna na Aluseni Sanu ko min ye nin ko in ye a bɛɛ lajɛlen sukɔrɔma dondolen don ni fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min ye o ye kuran ale ni tajiko ye taji tali ka na an fɛ yan ani ka taji bila an ka bolo kan an yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu kɛ ko o don Sanu ko k'a fɔ ko an taara ko ka taa garibu palan tan k'o tɛ dɛ ko an bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ n'an se n'an damayira ye an bɛ mun san an b'olu san bɛn bɛ kɛ mun na bɛn bɛ kɛ olu la nka k'a fɔ ko Mali de taara ka t'i kun siɲɛ k'i bolo jan k'a fɔ a y'an sɔn fi sabililayi Aluseni Sanu ko k'o tɛ a ko sɛnɛko fana ta na sira fɛ bɛn kɛra ko kan angɛrɛ o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min ani sumansiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ɲinan san na angɛrɛ kan ka sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ yaasa degun ka se ka ban o baaraw bɛ sen na min ye dugu jukɔrɔ nɔfɛko ta na sira fɛ sa k'u y'u tɛgɛ dɔ don sɛbɛnna sɛbɛn min n'o ye memorandum ye min bɛna sigi sen kan k'a yira sa k'a fɔ Irisilakaw ka sanubɔjɛkulu min bɛ yen n'o ye Rosso Joliya ye ale bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan sa Mali dugu jukɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen sa olu bɛ se ka lakodɔn ni sɛbɛnba min ye k'o sɛbɛn sigi sen kan nin waleya ninnu si ma kɛ kalanko kɔ
kalan fana donnen no bala Aluseni Sanu ka laseliw senfɛ min y'an ka sanayɛlɛ kalanso maaw ye olu dɔw kan ka taa kalan kɛ maa 10 kun fɔlɔ taara sabula maa 50 don san o san 10 bɛ taa yaasa an yɛrɛ ka se ka dɔnniyaw sɔrɔ satellite kow la min ye subahana mansin kow la ka bɔlɔlɔ fana sanfɛ baaraw k'olu sigi sen kan ko n'o y'a sɔrɔ waati tɔw la ani irisika kuma fanba tun bɛ tali kɛ lakana ko ni surasi minanko la sen ta taara yiriwalu siraw fɛ nɛgɛsira jago kɛcogo sanu feere ni bayɛlɛmaliw bɛ se ka kɛ senna cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka mago bɛ taji ale teliman na ani kuranminɛw n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa hiji kɛnɛ kan an ka hiji taala minnu bɛ Maka nin waati na maa laban minnu tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka hijidenw na n'olu tun bɛ Mɛdinakaw fɛ yen olu fana bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka taa Maka sabula ko kuncɛyɔrɔ ye Maka de ye an bɛ segin ka taa sisan an bɛ taa Maka sisan min ye Ibrahima Jawara ye ale ye min sɔrɔ ko la k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An balima cɛ ani muso assalamu alaikum bi ye lundi ye le 18 mai 2026 majinɛsigi nin y'o bannen sa Makansigi an bɛn'o daminɛ an ka dernier vol hijiden labanw olu sera yan bi wula in na lundi le 18 mai 2026 an balimaw 18h waati bisi nana alhamdulilahi délégué général Dr Abdul Fattah Sise a n'a ka jama k'u kunbɛn alhamdulillah. Alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko vraiment majinɛsigi sisan kɔni vraiment a nɔgɔyara alhamdulillah hijiden bɛɛ bɔra Medine sisan voilà bɛ sira la ka na minnu mana fana u bɛ sira la ka na sisan kari 2 dɔrɔn de tora an bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na alhamdulillah majinɛsigi nɔgɔyara Makasigi min daminɛna depuis semaine 1 voilà o de bɛna continuer inchallah voilà fo ka taa se don min na dimanche don wula fɛ ka dugu ye lundi la inchallah an bɛna mina tagali daminɛ donc baaraw bɛ kɔni alhamdulillah o bɛ ka bɔ a sira fɛ voilà gɛlɛya foyi ma sera o baara foyi la. An balimaw k'a daminɛ vol 1 fo vol 6 a mɔgɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ya alhamdulilahi an bɛ dugawu don kɛ Makansigi min bɛ k'a fɔ n'an bɛna daminɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye alhamdulilahi rabbil alamin an balima silamɛw premier vol olu kɔni bɛ yan a mɛnna nka nin y'a laban ye bi gouvernement ka maa si tɛ Madina nin waati in na a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maka alhamdulillah. An bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na an ka hidenw bɛ Maka sɔrɔ voilà fo n'a sɔrɔ kari 2 min fana u fana donna Maka kɔnɔ déjà ka ban voilà u bɛna taa ka umra kɛ n'u tilala u fana ka to yen k'u ka seliw n'u ka bateau kɛ yanni Mina cɛ n'Ala sɔnna inchallah voilà Makasigi kɔni alhamdulillah a daminɛna hɛrɛ la a bɛ ka continuer hɛrɛ la hijidenw bɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la voilà an ka hôtel ba in kɔnɔ hôtel in fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ voilà hijiden mɔgɔ tɛ foyi la hôtel kɔfɛ voilà misiri b'a kɔnɔ n'i b'a fɛ ka seli haram fana fɛ i bɛ i da ye dɔrɔn i ka bɔ dɔrɔn voilà a bɛ sira ba kan u b'a fɔ ko Chara Ibrahim Khalil misfala voilà hôtel in ɲɛsinnen dɔ ma donc tout droit de don i bɛ taa voilà n'i y'a jateminɛ hôtel in fana kɔnɔ fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ voilà yɔrɔ bɛ yen u bɛ se ka sigi ka olu yɛrɛ lafiya voilà dɔgɔtɔrɔsow b'a kɔnɔ mobili jɔ yɔrɔw b'a kɔnɔ tobili yɛrɛ a bɛ kɛ hôtel yɛrɛ kɔnɔ dumuni fana restauration bɛ kɛ yɔrɔ kɔnɔ misiriba bɛ hôtel kɔnɔ donc vraiment yɔrɔ fɛrɛlen don hijiden bɛ se ka bateau bɛɛ kɛ ka sigi bɛɛ kɛ lafiya kɔnɔ voilà k'a sɔrɔ a ma degun yɔrɔ si la. O tuma hijidenw u bɛna sabati hôtel la ka bɔ hôtel la ka taa alikaba la ka bɔ hôtel la ka taa alikaba la fo nin kalo in tile 8 seliba kalo tile 8 an bɛ sɔrɔ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'an kunda ka taa Mina inchallahu nka sisan kɔni foyi tɛ ni bato tɛ ka taa alikaba la ka segin ka na hôtel la o de bɛ nin waati na inchallahu seliba kalo tile 8 sɔgɔma an bɛ minɛn fara ɲɔgɔn kan k'an kunda ka taa Mina inchallah. vraiment u k'u hakili to kosɛbɛ u ka nusuko la parce que i tɛ se ka foyi kɛ Maka kɔnɔ bi ni nusuko t'i la voilà o ye voilà u ka hakili to u ka nusuko la nusuko ye carte ye n'i tɛ se ka foyi kɛ i tɛ se ka don hali haram yɛrɛ kɔrɔ ni nusuko ye i tɛ se ka taa ka umra kɛ i tɛ se ka taa Mina ni nusuko t'i bolo donc nusuko in a nafa ka bon kosɛbɛ a nafa ba bɛ hijiden yɛrɛ de kan fɔlɔ parce que n'i ma voilà ni nusuko t'i bolo i bɛ se ka degun i bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ yanni u ka dɔn k'a fɔ ko i ye hijiden ye visa b'i bolo. An balimaw an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn o tuma nin y'an ka bisi laban nalen sa ka bɔ Madinɛ majinɛsigi banna Makansigi nin y'a daminɛ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ dugawu don kɛ Makansigi min bɛ k'a fɔ n'an bɛna daminɛ ala ka kuncɛ hɛrɛ la an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn Ibrahim Jawara ka b'an ka nin hôtel ba in na wasalamu alaikum. Ayiwa halisa hiji kɛnɛ kan
min ye agent Sheriff la n'o ye Sheriff Ousmane Madani Haidara ka agence ye hijiden minnu bɛ tulu ka hukumu kɔnɔna na k'olu ye batoba kɛ ka kuranɛ jigi kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Ibrahim Jawara a taara o kɛnɛ fana kan an ka jɛ ka o kow lajɛ. An balima silamɛw silamɛ ka kɛlɛkɛmina o de ye duwawu ye o de y'a to Makan bi lundi doyaba in na le 18 mai 2026 agent Sheriff la u ye kuranɛ kalanba labɛn an balimaw Makan yan n'o ka hôtel la laɲini kelen pewu ka duwawu don kɛ Mali ye Mali bɛ lahala min na Ala k'a yɛlɛma an balimaw nin kuranɛ kalanba in yɛrɛ a Sheikh Sharif Ousmane Madani Haidara ale de a ɲini u fɛ u ka jama fara ɲɔgɔn kan Makan alikaba kɛrɛfɛ ka kuranɛ kalan ka duwawu don kɛ Mali ye Ala ka Mali tanga Ala ka Mali jidi Mali bɛ gɛlɛya min na Ala k'a bɛɛ ban pewu an y'o kuranɛ kalan de kɛ bi an balimaw safo jiginnen Sheriff la ka ni hôtel ba in na alhamdulillah. Mais a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna nin bɛɛ kɛ ni Ala le ɲɛna se tɛ Mali ye mais se tigi Ala le di dɛ se tɛ farafinna ye mais se tigi bɛ Ala di faso gɛrɛ tɛ n bolo Mali le n bolo dɛ ni Mali o bɔra n bolo n b'a kɛ di ni Mali bɔra n bolo n di n sigiyɔrɔ jɔn o le hami ye ne la. An balimaw nin kɛmɛ laada ye koyi san o san a Sheikh Sharif Ousmane Madani Haidara a b'a ɲini a ka jama fɛ agent Sheriff la kabi Madinɛ Makan u ka tawafuw kɛ u ka kuranɛw kalan ka duwawu kɛ Mali ye san o san u bɛ nin baara in kɛ alhamdulilayi o tuma an ka belebele yɛrɛ Haut Conseil islamique président a Sheikh Sharif Ousmane Madani Haidara i ni ce ni baraji i ka nin hakilinaba in na. An ye kuranɛ kalan kɛ yan nɔ su in na an y'a kɛ jamana de Ala bɛ se ka jamana suma jamana basigi vraiment Mali ye Ala ka bɔ bolo la janfa ni fɛn min ɲɛsin b'a ma Ala ka Mali bɔ a dabali jugu tigɛlen Ala ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an ka faama minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka dabali tigɛ pour que jamana in ka se ka basigi yarabi Ala ka o dabali ninnu ɲɛ jamana kɔnɔdenw fana Ala ka hakili ɲuman d'u ma mun kosɔn cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ bɛ se ka kɛ ko in kɔnɔna na ayiwa jolibɔn min bɛ jamana in kɔnɔ degun minnu b'a kɔnɔ o bɛ se ka bɔ cogo min na an ye kuranɛ kalan in kɛ o de kama. An balimaw agent Sheriff la ale agence ba ye u bɛ na ni maa caman de ye hiji la alhamdulilahi u ka hijidenw u bɛ yan baasi foyi t'u la an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Foyi tɛ an bolo fo n'a kɛra Ala wele an ye maliyɛn de an mana kɛ fɛn o fɛn ye an ye maliyɛn de o la fasoden ɲuman bɛɛ ka Ala deli ye i faso ka se ka kolo suma bɛɛ ni basigi ka se ka na i ka jamana kɔnɔ o la an mana ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'an jija an ka dugawu kɛ an faso ye o de sababuya la ka an to Makan jamana kan yan depuis Madina an karamɔgɔ y'a ɲini an fɛ Seydi Sheriff Ousmane Madani Haidara ko ka dugawu kɛ jamana in ye an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la hɔrɔma yɔrɔ o yɔrɔ la an ka Mali fɔlɔ de fɔ Ala ye Ala ka sɔn ka se ka bɛn ni basigi na jamana in kɔnɔ cogoya min na o la an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye toujours an ma ɲinɛ a kɔ dɛ an tɛ ɲinɛ fana ka tila k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ye i mana ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ jamana o jamana kan dugawu kɛ i faso ye jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a ma nɔgɔn dɛ an bɛ Ala de deli an faso Ala k'a kolo suma Ala ka bɛn don Mali kɔnɔ. An balima silamɛw wallahi maliyɛn b'a ka jamana fɛ kabi an nana Madinɛ Makan bɛɛ kumakan ye jamana de alhamdulillah an ɲɛ b'a la nin waati in na bato bɛ sen na nka ka waati dɔ sugandi ka sigi ka kuranɛ kalan ka dalayilu kalan k'a jigi siɲɛ caman wallahi o ye jamana kanu de ye hubbul watani minal iman agent Sheriff la cɛ ani muso aw ni cɛ aw ni baraji. Conseil ɲɛmɔgɔba silamɛw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ Mali la ale ka laɲini san o san n'a nana a b'a fɔ an ye an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an faso ye k'a sɔrɔ hali nin tɛ k'a sɔrɔ hali nin mankan in ma na o y'a ka laada ye salo yɛrɛ a sira dɔ a ko an ma an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wuli sa an ka taa alikaba la an ka taa tawafu kɛ jamana in ye donc o sira kelen an bɛ o de kan an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka suma jamana ye Ala ka basigi degun ni tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ Ala k'o bɔ a kɔnɔ. Ayiwa alhamdulillah an balima silamɛ an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn nin tɛ anw ye agent Sheriff la ka na kuranɛ kalanba in kɛnɛ kan alhamdulilayi an bɛ dugawu don u ye kuranɛ min k'a la Ala ka minɛ Mali Ala ka Mali sabati Ala ka Mali banba Ala ka Mali jigi Ibrahim Jawa ka bɔ agent Sheriff la Makan wasalamu alaikum. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
wolofɔw fɛ fala ye sinaya kɛlɛ ale kun bɛna kɛ muso dɔ n'a cɛ sata ye u ka dugu min bɛ n'o ye Orosbicho ye irala sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun tɛmɛnen guwa dɔ kɔnɔna na kamalen dɔ ale furulen dɔ muso fila ma min ye muso filanan ye a na kɛ o ni fɔlɔ karila ɲɔgɔn na nka susi o tun bɛ filanan fɛ yen ale taara o ni cɛ dalen sɔrɔ dɔrɔn ka sin ka jikala suru kan ka i kɔ don n'a yɛrɛ ye cɛ ale ni muso fɔlɔ filanan in olu kɔni joginna kosɛbɛ u y'u cɛ ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la maa t'a dɔn n'a sɔrɔ u bɛna balo walima n'u bɛna kɛ cogo min ye muso dɔ in ye a minɛna gendarmelakaw fɛ fala ye a ko ko a bɛ kuma ɲɛfɔ yɔrɔ min a yɛrɛ kirinna wɔlɔfɔw fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Nizeriya ni Amerikɛnw ka bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka ɲɛsin Bamajawale ni Jawale kɛbaaw ma sa u y'a yira sa k'u ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 15 n'a tile 16 Nizeriya Bamaji jɛkulu ɲɛbaa dɔ bɛ yen n'o ye Abu Bilal al-Minuki ye k'u ye ale bɔ baara la pewu wulikajɔ senfɛ Amerikɛnw ale ni Nizeriyakaw min ye nin maa kofɔlen ye k'a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Boko Haram ka dagaw olu kɔnɔna na waleya in kɔni kɛra bolodi ɲɔgɔnma na bolodi ɲɔgɔnma min tɛmɛna Amerikɛnw ka sɔrɔsiw minnu bɛ bi na Nizeriyakaw fɛ yen ale ni États-Unis sɔrɔsiw wa min ye Nizeriya wolomasiri taw ye fɔ y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na Bamajawale ni Jawale kɛbaaw kɔni u digi donnen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lac Tchad ale kɛrɛfɛla la Cap-Verdkaw fɛ yen fanga sinamatɔn olu ye se sɔrɔ wasaden kalata senfɛ kɛmɛ siradala wulila k'u jɔ ni 46 ye 78 o de kun kimɛliw kɛra kalata jaabi la min ye kalata jaabi tɔw bɛɛ lajɛlen ka bɔ maa min bɛ sa n'o ye fanga ŋwaradabaw ka ɲɛmaa ye n'o ye Francisco Cavallo ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye se sɔrɔ wa olu tɛ se ka bati tuguni n'Ala sɔnna ma min ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye o bɛna d'ale ma a bɛna bila Ulises Karia Silva nɔ na o min yɛrɛ tun bɛ jamana ɲɛmaaya la nin y'a san 10 ye Keniyakaw fɛ wulikajɔ kɛra sifinw fɛ ale ni mobili bolilaw k'a yira sa k'a fɔ ko taji sɔngɔ a yɛlɛla kojugu min ye nin waleya in ye denmisɛnw olu kɔni filɛ aw tɛ taji sɔrɔ aw bɛ taji kɛ bidɔn na ka pinɛ jeni o fila bɛ sɔrɔ cogo di aw ko taji ko gɛlɛya bɛ yen a y'a fala ye nin ma nɔgɔn dɛ nka ko ɲɛmaaw ko k'u k'u mada ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la ko sabula taji gɛlɛya ko diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen don Amerikɛnw ka président ale tun ye yamaruya di min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa k'a yira sa a ka maaw la ni o ye Peter X ye k'a yira o la jɛkulu minnu bɛ yen fana n'o ye wolomasiri tabaw ka dagatigiw ye k'a yira olu fana na min ye général Daniel Kani k'a fɔ ale fana yɛrɛ ale min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye k'u labɛn u ka marifaw sɔnsɔn u ka minɛnw labɛn u ka hélicow labɛn u ka min ye u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn ko ni Iran bɛ ka kuma min kɛ ni bɛn ma sɔrɔ k'u bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ale ma Irankaw y'a yira kunun ko k'u ye sɛbɛnkura bɔ sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ ko Detroit d'Hormuz olu kɔni bɛna yamaruya b'u bolo ka baara kɛ a la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw taji sanni ni taji feereli diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na kabla kabi kɛlɛ in daminɛna olu de kɔni sago bɛ tajiko la min ye Detroit d'Hormuz kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don diɲɛ segin naani tɔgɔ la n'o bɛ kɛnɛyako kunna ale y'a ka lajɛ belebeleba daminɛ lajɛ in daminɛli senfɛ sa u y'a yira sa ko kamanagan bɛ u la Ebola ko ale sɔrɔla République démocratique Congo kaw fɛ yen ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa ko in bɛ se ka kunbɛn cogo min ɲinɛ kinda bana ale ni toto kinda bana fana n'o ye antivirus ye k'o fana labɛn ka sigi sen kan o fana kana ɲɛ sɔrɔ Sénégalikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen n'o o bɛ kɛ sa n'a fɔ ma ko Besoker san 2026 k'a yirala sa k'a fɔ ko kɔni farafinna ta k'o ka taa kɛ Sénégalikaw fɛ yen kafu ale ye o di u ma yaasa Sénégal yɛrɛ bɛ se k'i jeniyɔrɔ fin cogo min na nka min ye jɛrɛ in ye Sénégal de la k'a ta siɲɛ 15 siɲɛ 5 ka tugu ɲɔgɔn kɔ wa o kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye o ka tali laban o kɛra Égyptekaw fɛ yen san 2000 ale ni 24 an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ko ka na sira fɛ sa an bɛ segin ka na so n'an nana so Mali Fédération président ba n'o ye Muazu Baba Sise ye a n'a ka dankan n'o o ye Basala Touré kɔkɛ olu tun bɛ taama la Faransikaw fɛ yen kunun ko ntɛnɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnamabaw fila in ye sa u ni an ka ndolatila minnu bɛ Faransikaw fɛ yen n'olu dɔw ye ɲɔgɔn ye dɔw nana ɲɛŋɛ u ka sigi ka kuma kɛ Amari Traoré bɛ o la kapitɛni n'o ye Dudu Aydara ye Amadu Aydara Dudu ale bɛ o la Nɛnɛ Dorgelesi ka taa se Mamadu Sangare ma Kamori Dunbiya olu tun b'a kɛnɛ kan maa minnu y'u t'u ka jamanaw la k'u sen don baabu in na sa
o kɛra jigi jara ye ale kun b'o la Mamadu Samasa fana y'i to a ka dugu la ka bɔlɔlɔ sira ta i n'a fɔ Alujɛng Lasana Sirayogo Lasana Kulubali Mohamed Kamara Samaso ale fana y'o ɲɔgɔnna kɛ ale min ye manager général ye Muazu y'a yirula sa k'a fɔ ko a n'a ka dangan nakun ye ka na ɲɛfɔli k'u ye olu ye baara ta nin y'a kalo kelen ye min ye comité exécutif kura ye a kan ka baara min kɛ ndolatilaw k'u sen bɛ a la Mali farikolo ɲɛnajɛ ka ni kura sɔrɔ ka taa cogo kura sɔrɔ min ye sɛgɛw ye no a bɛ fɔ ma ko équipe senior Falaye ko fo ɲɛda ka ɲɛ o ka kɛ yɔrɔ ɲɛnɛma ye misali bɛ se ka ta min kan comité exécutif kɔni y'a jira sa ko ale ka farikolo ɲɛnajɛ yɛlɛmali n'a ɲɛni n'a baara kɛcogo ɲuman o tɛ se ka taa ndolatila ninnu kɔ fiyewu yɛlɛma minnu bɛna don u ka baara la u y'o ɲɛf'u ɲɛna jɛlenya ni tilennenya ani boloɲɔgɔnma ka baara kɛ u y'o fɔ min ye a ka conseiller fana ye taama in senfɛ n'o ye Mohamed Lamini Sisoko n'an b'a wele ko Momo a n'o fana ye ɲɔgɔn ye Momo o ka sɛbɛn lakodɔn sɛbɛn dira a ma k'a jira sa k'a fɔ Mali kɔni tɔgɔla sa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ale de y'u ka kumalatigi ye o hukumu kɔnɔna na min ye conseil international ye a ka baaraw kan ka kɛ cogo min a ka wulikajɔ kan ka kɛ cogo min musaka min kan ka sara a ye k'u bɛna o dantigɛ don nataw la nin jɛrɛ ni nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye comité exécutif fɛ yaasa nɔgɔ kana to kuma na fɛnw ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i ta ni bila dɔn min ye don nataw la baaraw ka se ka sigi sen kan kɛnɛ kan ndolatilaw y'a yira sa k'a fɔ ko degun bɛ baara la Falaye sabula u ka bio ko k'a kuma ka ca n'u nana fana u bɛ baara kɛ cogo min na o fana kuma ka ca dege karamɔgɔ ani joueurs cɛko kumaw fana bɛ a la min ye équipe yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛɛ lajɛlen bɛnna o kan ko ka falen don olu kow la yaasa yɛlɛma bɛ se ka kɛ Muazu ko k'u k'a to entraîneur kura ka na entraîneur kura nana a kan ka baara kɛ cogo min o na fɔ a ye ani joueurs ninnu kɔni bɛnna o kan sɛbɛn ale fasirila maa min fɛ o secrétaire général Sidibekayi Magasa Fransikaw olu fɛ yen nin bɛ dan sigi sa an ka bi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira Alayi Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Dugutigi